الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد عباد الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا سبع الموبقات قالوا وما هن يا رسول الله قال الشرك بالله والشهر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل ربا وأكل مال اليتيم وتولي يوم الجهف وقذف المحصنات المؤمنات القافلات متفق عليه an bɛ ala tanu an b'a dɛmɛ ɲini an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi k'an bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n'o tɛmɛna ka bɔ ala ka jɔnw hadisa sabatira bukari ni musilimu kɔnɔ abu hurairata ka hadisa don o de ye hadisa in makula ka bɔ ciden ma kisi ni nɛɛma b'a kan a ko ciden ko ko wolonfila bɛ yen ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ko wolonfila ma o ko wolonfila in bɛ hadamaden n ka diɲɛ ɲɛnamaya halaki bolo k'i ka diinɛ halaki bolo k'i ka lagara halaki bolo sab'ul mubiqat ko wolonfila in a kelen kelen a bɛ hadamaden ka diinɛ halaki o ko ciden nin ko wolonfila ye jumɛn ye sa a ko fulankafoya ani dabali ani mɔgɔ faga ani riba dun ani aliyatimɛ ka nafolo dunni ani jahadu yɔrɔ la min bɛ boli ani min bɛ mumunimuso tangalen n'i bɛ jɛnɛya nkalon da a la balima an b'a damina fɔlɔ ashiriku billah nin ko wolonfila ciden y'a ɲɛma kɛ fulankafoya de junubu si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon fulankafoya ye fulankafoya de ka bon ni diɲɛ ka junubu bɛɛ a ka jugu n'a bɛɛ ye fulankafoya jumɛn ye tawhidi tana ciden bɛɛ cira ni tawhidi de ye walakadi basina fi kulli ummati rasul an yabudullah wajtanibu tagut ala ko manto manto tɛmɛna ko ale ye ciden ci u la u ka ala kelen pewu bato u k'u yɛrɛ kɔlɔsi fulankafoyaw ma وما رسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون ala ko ciden ma ne ma ciden si ci e ɲɛ fo ne ye wahaw ci o ma ko k'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko batofɛn wɛrɛ tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ne ala kelen pewu tɛ awa a ye ne ala kelen pewu de bato tawhidi kɔrɔ de ye ka ala kɛ kelen ye a ka danni n'a ka garijɛgɛliw la n'a ka latigɛw la u b'a fɔ o ma tawhidi rububiya tawhidi kalite filanan ka ala kɛ kelen ye a ka bato la kana foyi bato ka fara ala kan tawhidi sabanan ka ala kɛ kelen ye a ka tɔgɔ ɲumanw n'a ka mankutu ɲumanw la ninnu fana tana ye siriki ye o siriku fana tilalen don ka taa tila yɔrɔma saba siriku al-akbar Wa shirkul asghar wa shirkul khafi. N'i y'a mɛn ko shiriku, junubu belebeleba de don. Ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ: innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ye filanan fara Ala kan, arijanna donni kɛra e ma haramu ye, e don yɔrɔ ye jahanaba tasuma de ye, dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ i bolo lahara fana. Wa qala taala: inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi, inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ne Ala tɛ yafa ni mɔgɔ o mɔgɔ ye filanan fara ne Ala kan i sara kan, ne Ala tɛ yafa i ma lahara. Mɛ ni mɔgɔ min ni junubu nana ne Ala ma min tɛ furankafoya ye, n b'o yafa mɔgɔ ye min ye n diya. Donc nin y'a yira ko fulankafoya ye junubu ye, junubu min n'a ka jugu kosɛbɛ, lahara Ala t'a yafa mɔgɔ ye. وقال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ala ko an ka ciden ma, a ko n ye wahaw ci e ma komi n ye wahaw ci cidenw tɔw ma i ɲɛ cogo min. Ciden, i n'i ka cidenya n'i ka nabiɲuman n'i ka bonya ni Ala bolo, n'i ye filanan fara ni Ala kan, b'i ka baaraw bɛɛ tiɲɛ, lagara i bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnenw kan. O fɔra an ka ciden yɛrɛ de. Ala ko na ale yɛrɛ ye filanan fara ale Ala kan, ko a b'a ka baaraw bɛɛ tiɲɛ, ko a bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnenw kan lagara. E mɔgɔw tɔ don. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Ala ko a man kan musiriki yɛrɛ e k'a fɔ k'i bɛ misiri matarafa k'a kɛ batokɛla ye, tant qu'i yɛrɛ seereyalen b'i yɛrɛ ka ko ye kafiri de, parce que ninnu tigilamɔgɔw de ka baaraw tiɲɛlen don, ninnu de bɛ jahanaba tasuma kɔnɔ, i bɛ duuma kɔnɔ. N'i y'a mɛn ko Ala batola, musiriki tɛ. O Ala batola, musiriki tɛ Ala batola ye. A ye Ala bato cogo o cogo, a ye baara ɲuman kɛ cogo o cogo, tant que siriku b'i ka baara la, Ala m'i jate Ala batola ye. Ala batola ye tawhidi tigi de. Mɔgɔ o mɔgɔ ni musiriki de ye, Ala batola t'i ye. Ala yɛrɛ dɔ y'o fɔ. Awa, fulankafoya kunbaba in fana filɛ, a tilalen don tila yɔrɔma fila: shirkun zahiru ma huwa ma huwa minhu jahiru. Fulankafoya kunbaba dɔ bɛ, o bɛ kɛ kɛnɛ de kan, bɛɛ b'o ye, ka ibadatul awsani wal asnami wa ibadatul quburi wal amwat wal ghaibina. Fulankafoya kunbaba baara bangalen ye mun ye? A dɔ ye mun ye? Boli bato, munɔ bato, u bɛ kaburu batolaw, minnu bɛ kaburu bato, minnu bɛ suw bato, minnu bɛ woliju bato, woliju minnu tun ye kɔrɔ. Mɔgɔ bɛ dugu la, e bɛ i ka dugu la, i bɛ siran o ɲɛ, i bɛ dafalen k'o ye, i bɛ kantigɛli k'o ye. Ninnu de ko fulankafoya kunbaba baara bangalenw. Fulankafoya kunbaba a baara dogolen ye mun ye? Shirkul mutawakkilin ala al mashaikhi wa li alihati mukhtalifa aw shirkul munafiqin. Fulankafoya kunbaba dogolen ye mun ye? Mɔgɔw ka fulankafoya, mɔgɔ minnu b'u jigi da seekuw kan, i dusukun kɔnɔ jigi dalen bɛ seekuw de kan, u bɛ u jigiw dalen bɛ batofɛn wɛrɛw de kan, batofɛn minnu b'u bolo, u bɛ munafagiw ka musirikiya, u ye silamɛya bila kɛnɛ ma, munna wa kafiriya b'u dusukun kɔnɔ. Nin de siriku kunbaba dogolenw ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e bɛ bato kɛ fɛn wɛrɛ de min tɛ Ala ye, n'u ko siriku, ka siriku kɛ siriku rubu wa fi rububiya, maana Ala ka batoli la, Ala ka dali la, ka siriku k'o la, o man ca. Siriku kɛra min ye ni nabi ɲumanw n'u ka mɔgɔ kɛlɛla, sirikul ibada, ka fɛn fara Ala ka batow la, ka zubuhi wa neziri wal khawf wa du'a wa nahwi jalika. Ka fɛn fara Ala ka bato la, o bɛ kɛ cogo di? Kantigɛliw, ka kantigɛliw kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, ka dafaliw kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, ka siran fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ Ala ye. Ninnu de ye ko ka fɛn fara Ala kan ka batow la. Awa, ciden ko a y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin ma dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin cogo la, fulankafoya kunbaba de don. Fɛn fɔlɔfɔlɔ min b'i ka diinɛ halaki, k'i ka lagara halaki, o ye nin de ye. Awa, siriku, a ko ninnu ye fulanna, sirikul asgar, fulankafoya fitinin, o fana bangalen bɛ, a dogolen bɛ. U b'a fɔ min ma fulankafoya fitininw, o bangalen ye mun ye? Ka lubusul halikati walqaiti wa taaliqi tamaimun walhalfu bi ghayrillah wa ghayri zalika min al-a'mal wal aqwal. U b'a fɔ min ma siriku fitina fana bangalen ye mun ye? Mɔgɔ minnu bɛ bolola nɛgɛw dɔw tɛgɛ la k'olu ka sarakati, nami nɔɔrɔw, bolola nɛgɛw, o de bɛ tɛgɛ la ko n ka sarakati. U bɛ tafo ka dulon yɛrɛ la, tafo dulon, ka tafo siri, u bɛ ka sɛbɛn dulon yɛrɛ la, u bɛ ka kalili kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye. U b'a fɔ ninnu ma ko sirikul asgaru. Mais n'a y'a sɔrɔ a tigi ma jigi da u kan dɛ. Mais ninnu yɛrɛ, n'i y'i ka jigi da u kan, e ɲa na ninnu de bɛ hɛrɛ sama ka na i ma, ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan, i hakili tɛ Ala ka tangali kan, e ta ye fulankafoya kunbaba de. Mais ni mɔgɔ min ye ninnu dulon, e yɛrɛ b'a dɔn fɛn bɛɛ bɛ Ala de bolo, mais Ala tɔgɔw de bɛ ninnu fana la, ninnu ye sababu bɛ tanga, o ye sirikul asgar, fulankafoya fitinin e ta ye. Sirikul asgar, a fɛn bangalen ye ninnu ye. Sirikul asgar, a dogolen ye mun ye? Ariyaw, yɛrɛ jira, o de ye fulankafoya tila yɔrɔma sabanan ye. U b'a fɔ de ma sirikul kafiyu, yɛrɛ jira. Ciden ko inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar. Qalu ma shirku al-asghar? Qala riyaw. Ciden ko n b'aw siran ani min ye, o ye fulankafoya fitinin. U ko fulankafoya fitinin fana jumɛn ye? A ko yɛrɛ jira. E fana ka i ka batow kɛ, lagara baaraw kɛ, k'i ka batow kɛ pour mɔgɔw k'a ye dɛ, ou bien pour mɔgɔw k'i tanu dɛ, u k'a mɛn k'u tanu, nin ye fulankafoya fitinin ye. U b'a fɔ a de ma ko fulankafoya dogolen. Donc ni fulankafoya kelen kelen filɛ nin ye, fulankafoya kunbaba o, a dogolen ye o, a fitinin ye o, dɔɔnikɛbaw ka kuma salen na, ni sara kelen kelen, k'Ala ta yafa ye. Hadisa nana Bugari kɔnɔ, ciden ko sallallahu alaihi wasallam: man mata yadu min dunillahi niddal dakhala nara. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ sara, n'a y'a sɔrɔ e bɛ fɛn wɛrɛ wele, ou bien i bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, ko i bɛ don tasuma kɔnɔ. A nana sahih Muslim kɔnɔ, Jabiri ka hadisa, a ko ciden ko sallallahu alaihi wasallam: man laqiya Allah la yushriku la yushriku man laqiya Allah la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala an-nar. Rawahu Muslim. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i Ala kunbɛ ɲɔgɔnya lagara, n'a y'a sɔrɔ i ye hari fɛn dɔɔni dɔɔni, n'i y'o de fara Ala kan, ni ni Ala kunbɛ ɲɔgɔnya, i ma foyi foyi fara Ala kan, fulankafoya kunbaba tɛ, a fitini tɛ, a dogolen tɛ, i ni Ala ye ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya, i ma foyi foyi fara Ala kan, a ko i bɛ don arijanna kɔnɔ. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye Ala kunbɛ ɲɔgɔnya, n'a y'a sɔrɔ i ye hari fɛn dɔɔni de fara Ala kan, a kɛra fulankafoya kunbaba ye, a kɛra fitini, a kɛra dogolen ye, a ko dagala nara, ko i bɛ don jahanaba tasuma kɔnɔ. Donc hadamadenw, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi fulankafoya ma. Nin sɛbɛn dilo minnu filɛ nin ye, tafo dilo, baga dilo, nami nɔrɔ, bolona nɛgɛw, kantigɛli suw ye, dafalen suw ye, sofaso dɔw ye, aw ye siri o siri ka da la, o ye sarakati ye, sagajigiw k'u siri i ka wa so kɔnɔ, bakɔrɔniw, samaya dontɔ a ye nin faga nin kaburu in na, a ye nin faga nin kulunko in na, a ye nin faga nin yiri in na, ninnu bɛɛ ye fulankafoya de. Ni mɔgɔ mɔgɔ sara ninnu kan, janna kɛr'i ma haramu ye. Ciden ye fɛn wolonfila min fɔ k'u bɛ hadamaden ka diinɛ halaki, k'i ka lagara halaki, nin de y'a fɔlɔ ye fɔlɔ. Hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. A filanan, wa sihiru, ani dabali. Dabali fana Ale fana ye fulankafoya dɔ de ye, mais ciden y'a fana ta tɔgɔ ma, o de ye filanan ye. Ko minnu bɛ hadamaden ka diinɛ halaki k'i lagara halaki, dabali. I k'a dɔn dabali, o ye fɛn dɔ de n'u b'a dilan, u bɛ dɔw fa don mɔgɔw dɔ la n'a ye, u bɛ dɔw faga n'a, u bɛ dɔw bana. Dɔw b'a dilan ka dɔw n'u muso n'a cɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ou bien ka karaba ka mɔgɔw dɔ kanu don ɲɔgɔn dusukun na n'a ye. O de tɔgɔ ye ko dabali. Ayiwa, dabali, wa ajma al ulama ala anna sihrun haram wa ta'allumihi haram wa ta'atihi haram wa jihabu ila saharati haram. Dɔnnikɛbaaw bɛnna kan ko dabali, mɔgɔ min bɛ dabali kɛ, ko dabali ye haramu de, ko ka dabali yɛrɛ kala haramu don, ka dabali kɛ haramu don, ka taa dabalikɛlaw fɛ haramu don. Dɔnnikɛbaaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ ninnu na dɛ. Awa, dabalikɛla, Ala yɛrɛ y'i ka kafiriya fɔ Kuranna aya dɔ kɔnɔ siɲɛ saba, aya min bɛ Suratul Bakara kɔnɔ. I ka kafiriya fɔlɔ, Ala ko: ma kafara Suleiman walakinna sayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Ala ko Suleiman ma kafiriya dɛ, setanɛw de kafiriyara tuma min tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ mɔgɔw kala dabali de la, kafiri de don. Ala yɛrɛ de y'a ka kafiriya fɔ yɔrɔ wɛrɛ. O aya kelen in kɔnɔ, Ala ko: ma yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitnatu fala takfur. Malikɛ fula min ni Ala y'u ci hadamadenw ka lajabirali kama, lajarabili kama, n'u bɛ mɔgɔ min lakala dabali la, u b'a fɔ: Ala y'anw ci ka mɔgɔw lajarabi de, kana kafiriya ka dabali kala dɛ. O aya kɔnɔ, Ala y'a yira na ko dabali kalali ye kafiriya de ye. Dabali karamɔgɔ kafiri, e min bɛ taa dabali kala fɛ, kafiri. Ala y'a yira o aya kelen in kɔnɔ fana k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye dabali kɛ i ka baara ye, kafiri, niyɔrɔ t'i ye lagara. Ala ko: walaqad alimu laman istarahu ma lahu fil akhirati min khalaqi. Ala ko yahudiya minnu yɛrɛ tun bɛ dabali kɛ, olu yɛrɛ y'a dɔn cɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye dabali k'i ka baara ye, ko niyɔrɔ t'i ye lagara, i ye kafiri ye, niyɔrɔ t'i ye lagara. Awa, dabalikɛla ye kafiri de ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ dabali kɛ, kafiri de don. Ka taa dabalikɛla fɛ, a haramuyalen don. Ciden ko: man ata kahinan aw rahafan fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hadisa nana Sahih Muslim kɔnɔ. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ taara kɔnɔnafilina fɛ ou bien lajɛlikɛla, e taara sɛgɛrɛ, a ye min fɔ, i ko tiɲɛ don, ciden ko i kafira ni Kuranna ye. Ala ye Kuranna min jigiya ka ciden kan, i kafira n'o ye, bɔra silamɛya kɔnɔ. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam: laysa minna man sahara aw suhira lahu, laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, aw takahana aw tukuhina lahu, aw sahara aw suhira lahu, man aqada uqdatan aw qala aqadan uqdatan, wa man ata kahinan fasaddahu bima yaqul faqad kafara lahu, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciden ko mɔgɔ tan dɔ ye mɔgɔ min bɛ tɛrɛya kɛ. Ni e bɛ don muso furu la, ni e bɛ don taama la, fo i ka taa lajɛlikɛlaw de fɛ, ou bien u bɛ tɛrɛya de kɛ ko nin don taama man ɲi, nin don de taama ka ɲi, nin kalo taama man ɲi, nin kalo taama man ɲi ka di a, ou bien n'i bɛ taa taama yɔrɔ la, ni ni nin ko sugu bɛnna, i ka sagi, i ka taama tɛ diya. Nin de ye tɛrɛya. Ciden ko mɔgɔ min bɛ nin kɛ, i tɛ silamɛ ye. A ko n'i yɛrɛ t'a kɛ, n'i bɛ taa kɛ, a bɛ taa mɔgɔ de fɛ o k'a k'i ye. Ayiwa, ne b'a fɛ ka taama de, a lajɛ n ye. Ciden ko i tɛ silamɛ ye. A ko ni mɔgɔ min bɛ taa kolon, mɔgɔ min bɛ kolonfili kɛ i yɛrɛ ye, kolonnafili de kɛ, n'i bɛ don ko min na ka kolon fili ka lajɛ, i tɛ silamɛ ye. N'i yɛrɛ tɛ se kolonnafili na, i bɛ taa kolonnafilinaw de sɛgɛrɛ, n'i bɛ don ko min na u ka lajɛ. Ciden ko i tɛ silamɛ ye. Mɔgɔ min bɛ dabali kɛ ka mɔgɔw la dabali, ciden ko i tɛ silamɛ ye. Ou bien n'i bɛ taa dabalikɛlaw de fɛ u ka mɔgɔ dabali, i tɛ silamɛ ye. A ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wa tafo, e bɛ tafo dɔ siri k'a dɔn, i tɛ silamɛ ye. Ou bien n'u bɛ tafo de siri, i b'a dɔn, i tɛ silamɛ ye. Awa, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ taara kɔrɔnafilina fɛ, a ye min fɔ, i y'a tiɲɛtigiya, i dara la, i kafira ni Kuranna ye. Donc n balimaw, nin y'a yira ninnu kelen kelen min filɛ nin ye, mɔgɔ mɔgɔ b'o kɛ, i bɔlen don silamɛya kɔnɔ, i tɛ silamɛw dɔw ye. Ciden de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Jamana ka silama fana, n'i ko i ka ninnu tɔmɔ ka bɔ a cɛ la, tɔ bɛ to dɔɔni de dɛ. Nin baara kɛbaga, n'i ko i b'o bɔ silamɛw la sisan, a mali ka silamɛya tɔ tɛ. Kɛmɛ kɛmɛ, n'i ye mɔgɔ fila sɔrɔ de ni nin ko sugu t'a bolo, kɛmɛ kɛmɛ, n'i ye mɔgɔ fila sɔrɔ, i ye dɔ sɔrɔ. Donc dabali min filɛ nin ye, ni silamɛya sariya bɛɛ ye, mori gana mori gana bɛɛ, dabalikɛla dabalikɛla bɛɛ, a bɛɛ kan ka faga dɔ, janko ka kɛ alimami ye. N ko ni mɔgɔ sugu de ye jamana ka alimamu ye, o jamana sugu ka silamɛya bɛ taa min? Umaru bulu Katabi, k'a to a tile la, k'a to kalifaya la, a ye letiri ci ka taa a ka gɔfɛrɛnɛriw ma u ka yɔrɔ o yɔrɔ, ani uqtulu kulla sahir wa sahirati. A ka gɔfɛrɛnɛri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka mara la, a ye letiri ci a bɛɛ kelen kelen ma ko ni n ka letiri sera aw ma, n'a ye dabalikɛla cɛman cɛman sɔrɔ, n'a ye dabalikɛla musoman musoman sɔrɔ, a y'a bɛɛ faga. Aba Musa ko o y'a sɔrɔ o bɛ Iraki, Umaru ka gɔfɛrɛnɛri don. A ko letiri sera ale ma k'olu ye dabalikɛla saba faga. Qatalina salasatu sawahir, ko Umaru ka letiri sera olu ma, u ye dabalikɛla saba de faga. Ciden ka furumuso Hafsata, a ka jɔnmuso y'a dabali, a y'a faga. Dunda bɛ ciden ka sɛbɛnw, a nana dabalikɛla dɔ la, a bɛ tulonkɛ kɛ, mɔgɔw bɛ kɔrɔ la, a y'a kantigɛ ka bɔ a la k'a faga. A sabatira mɔgɔ saba bolo ciden ka sɛbɛnw la n'u ye dabalikɛla faga. A ka sariya ye ka faga de. Ko ban sen kɔrɔ, ciden ko haddu sahiru darbuhu bi sayf. A ko dabalikɛla ka sariya ye min ye, a ka haddu ye mun ye? A ka kan gosi ni bamuru ye. Na cogo dɔ la, darbatu bi sayf, a y'a gosi ni bamuru ye, a ka faga ka bɔ yen. Dabalikɛla sariya ye o de ye. Donc n balima, nin de ye filanan ye min bɛ hadamaden ka diina tiɲɛ, a b'i ka diina halaki, k'i ka lagara halaki. Dabali o fana ɲɔ ɲalen don dɛ. Awa, mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛ, i tɛ silamɛ ye, haramuyara. Sabanan ye mun ye? Wa qatilu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ani ka nin faga ni min ni Ala y'a fagali haramuya ni hakɛ tɛ. Ala ko man qatala man qatala mu'mina muta'ammida fajazahu jahannama khalida fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'i tugu ka mumini faga, ko Ala ye jahannaba de bila i ɲɛ. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajazahu jahannama khalida fiha. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ tugun ka mumini faga, Ala ko i ka sara ye jahannaba de. N'i donna a kɔnɔ, i bɛ duumɛ a kɔnɔ, i tɛ bɔ. Ala dimina i kɔrɔ wa lajaba b'i ye lagara, min lajaba min ye lajaba belebeleba ye. Donc nin fana y'a yira n na ko min ye mɔgɔ faga k'a sɔrɔ hakɛ tɛ, a haramuyalen don. Naaninan, wa akilu riba, ani riba dun. Ciden ko fɛn dɔ a bɛ mɔgɔ ka diinɛ halaki, a b'i ka lagara halaki, a b'i ka diɲɛ ɲɛnama yɛrɛ halaki. Riba dun, sabu al mubiqat, riba du b'o kɔnɔ. Wa halallahu al-bay'a wa harama riba. Ala ye sanni feere ladaga, mais a ye riba haramuya. Ala ko ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baghiya min riba in kuntum mu'minina, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbi min allahi wa rasulihi. Ala ko muminu, a ye siran Ala ɲɛ, a ka iriba to yen. Iriba juru, n'a ye juru don mɔgɔ la, i bɛ min d'a kan, a y'a to yen. Ou bien ni mɔgɔ e de ye juru ta mɔgɔ bolo ko n'i y'a sara, i bɛ nin d'a kan, Ala ko a ye iriba to yen dɛ, n'a ye muminu ye. Awa, Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ m'o kɛ, n'i ma iriba ye k'a to yen, ale Ala, i k'a dɔn ko i ni ale Ala bɛ kɛlɛ la, i ni ciden bɛ kɛlɛ la. Ala ni ciden, a ciden kelen bɛ ku jɔn na? Awa, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yiriba baara la, i bɛ yiriba dun na, Ala ko i k'a dɔn i ni Ala bɛ kɛlɛ la, i n'a ciden bɛ kɛlɛ la. Kɛlɛ bɛ diya e la? I bɛ halaki de diɲɛ, ka halaki kaburu kɔnɔ, ka halaki lagara. Awa, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa muwakilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawaw. Ciden ko riba dunbaga dangalen don. E min bɛ kɛ sababu ka riba ladon mɔgɔw la, i dangalen don. Riba sɛbɛnbaga dangalen don, riba seere fila dangalen don. Ciden ko ninnu bɛɛ kelen ye. Donc nin de ye naaninan ye. Duurunan, ciden y'an bali min na, wa akil malil yatim, ani k'al yatime ka nafolo dun. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, inna allazina yakuluna amwala al-yatama zuluma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ aliyatime ka nafolo dun k'u tɔɲɔ, k'aliyatime tɔɲɔ ka na k'a ka nafolo dun, Ala ko i ye jahanaba tasuma dun ka don i kɔnɔ. Yawmal qiyama don, i bɛ taa bila jahanaba tasuma mɛnɛnen kɔnɔ. Donc nin de duurunan ye min ye aliyatimew ka nafolo dun, k'u tɔɲɔ k'u ka nafolo dun. Nin de ye ayiwa ko wolonfila min bɛ hadamaden halaki, nin de y'a duurunan ye. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسادس ورنا وتولي يوم الزحف. Ko ko wolonfila min bɛ halaki, a wɔɔrɔnan ye mun ye? Ni jahadu, silamɛya sariya jahadu b'a la, an taara jahadu yɔrɔ la, silamɛw ka jama filɛ, kafiriw ka jama filɛ, kɛlɛ daminɛna, kɛlɛ daminɛna dɔrɔn e bolila. Nin ye ko ye, mɔgɔ min b'a kɛ, a b'i halaki diɲɛ, a b'i halaki lagara. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifa liqital aw mutahayyija ila fi'ati faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bisal masir. Ala ko don min ni silamɛw ni kafiriw bɛ bɛn ka kɛlɛ kɛ, a ko mɔgɔ min b'i kɔ di o dɔw ka boli, k'a sɔrɔ bolicogo fila bɛ, Ala y'o o bɔ a la. N'i y'o kɛ, fɛn t'i la. Maana illa mutaharrifa liqital, e n'i ka jugu de bɛ ɲɔgɔn na, i yɛrɛ boli a ɲɛ pour i ka se ka fɛrɛ a la, i ka bɔ kɔfɛ. N'a bolila i nɔfɛ dɔrɔn, i na sagi ka n'a ma ka faga. Nin boli sugu, baasi t'i la. Ou bien e tun bɛ jama dɔ la, kɛlɛ nɔgɔyara o yɔrɔ la, i ɲɛ bɛ silama gurupu yɔrɔ la, kɛlɛ wusulen bɛ yen, i ka boli ka bɔ nin jama in na ka taa nin jama dɔ in na ka t'u dɛmɛ, baasi t'o fana la. Mais Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ bolila, n'i ka boli ma kɛ nin ko fila dɔ la kelen ye, awa ko i ni Ala ka dimi sagira ka bɔ kɛlɛ yɔrɔ la, jahanaba tasuma de b'i ye, i laban yɔrɔ juguyara. Donc kɛlɛ dɔ k'i boli, o fana ye ko ye min bɛ a bɛ hadamaden halaki, k'i ka diinɛ halaki. Wolonfilanan: wa qadhfu almuhassanati almu'minati alghafilati. Mumini muso tangalen ou bien muminikɛ tangalen, mɔgɔ min hakili tɛ jɛnɛya yɛrɛ la, mɔgɔ ɲuman de don, mɔgɔ tangalen don, mɔgɔ yɛrɛ kɔlɔsibaga de don, a hakili tɛ jɛnɛya yɛrɛ la, e ka taa jɛnɛya nkalon da o la. O kɛra cɛ ye sa, o kɛra muso ye sa, mɔgɔ min tangalen don, mumini don, ka taa jɛnɛya nkalon da a la ou bien ka taa gorojigɛnya nkalon da o la, i k'a dɔn i ye junubu kɛ, junubu min n'a bɛ halaki, a b'i ka diinɛ halaki, a b'i ka lagara halaki. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: walladhina yarmuna almuhassanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum samanina jaridatan. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ muso tangalenw, mɔgɔ minnu bɛ nkalon da u la, ka jɛnɛya nkalon da u la, o kɔfɛ u ma na ni seereya naani fana ye. E ko karisa ye jɛnɛya kɛ, seere naani ma sɔrɔ i bolo min b'a sabata ka fɔ a ye jɛnɛya kɛ. Ala ko ni mɔgɔ minnu ye ninnu kɛ, a y'u tigilamɔgɔ gosi busanya 80, a y'u tigilamɔgɔ gosi busanya 80. Donc nin fana ye junubu belebeleba de. Nin de wolonfilanan ye, ko minnu bɛ hadamaden halaki, n'a b'i ka diinɛ halaki, a b'i ka lagara halaki. Donc Ala k'a ka ɲɛ, an ka yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ ninnu ma. Mais balima, a bɛ belebeleba n'a kunbaba ye jumɛn ye? An ye fula, ayiwa, ciden y'a daminɛ fula min na, min ye ayiwa fulankafoya ani dabali, parce que a tɔ filɛ, ni hadamaden sera lagara ma, ni fula in bɔra la, i ni tɔw in sera lagara ma, i m'u ladaga, Ala bɛ yafa ye, parce que Ala y'o de fɔ: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Min ye kafira ni fulankafoya, ni olu sera Ala ma lagara, yafa tɛ olu la dɛ. Mais min ye a tɔw ye, n'a y'a sɔrɔ i ye tawhidi tigi ye, Ala bɛ olu yafa ye kiyama. Hali n'u ma yafa ye, ni donna jahanaba kɔnɔ, i bɛ laban ka bɔ ka taa alijanna. Mais ni fula in sera Ala ma, wa fulankafoya, i n'o sera Ala ma, dabali, i saro ko i n'o sera Ala ma, yafa t'e ka kibaruya la, i bɛ don jahanaba kɔnɔ, i bɛ dumɛ, i tɛ bɔ. Ala k'an kisi kan tanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.